sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma a kulo bɛ aw ka arajoso mandi la min ye arajo royal fm sababu ye nɛgɛ kaɲa 8 o tana gosira an fɛ waati kelen kanbagaw o filɛ ni abdramani mayiga dara mayiga ka montu b'a la ka transit bureau da la sɔgɔmada in na o waati kelen o filɛ na furumuso madame mayiga Fatima Dumbuya ka montu b'a la sɔgɔmada in na ka denbaya la o waati kelen an kanbagaw filɛ ne yɛrɛ dɔgɔmuso madame Traoré Awa Dumbuya ka montu b'a la ni waati in na quartier Mérine kanbagaw o waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la Boli Amidou ko a ka Mali bila yanni sini cɛ ka da kan ko a taan'o a kuma'o ani a tun bɛ ka fɛɛrɛ minnu boloda ko sécurité d'État o bɔra o ko wulu kalama ɲɔnɔnkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min n'u b'a fɔ ko Ndɔla Mali sɔrɔsiw donnen ye kununko sɔgɔmada a kɛra bafaga ani kilite ye kunun terroriste caman minɛna kununko Côte d'Ivoire kibaruyaw la Laurent Gbagbo a ka parti n'a bɛ f'o ma ko PPACI o PPACI Laurent Kuru Gbagbo a ye a baaraw daminɛ sigiri o kɛra maa dɔw sugantira ka ban ka bila a baaraw la o dɔ ye Assoa Adu ye o dɔ ye Pamala Pikas olu sugantira k'olu kɛ ɲɛmaa dɔ ye tile fila in na min ni a ma bali maa caman na coup d'état kɛra Sudan n bɛ ala dɔnniya k'a fɔ kununko sɔgɔmada joona mugukan bɔra Sudan palais la Abdel Fattah al-Burhan ko a ye fanga ndaraki kokura bakuruba kunnafoniw de filɛ a bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na a balimakɛ Karim Sebe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an bɛ a daminɛ n'an ka jamana kibaruyaw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa min ni o kun ye CEDEAO ka lasigiden an fɛ yan Mali la Amidu Boli a bɛ bɔ Burukina a wolola san 1960 a ye kalanba caman kɛ a nana maa min nɔ na san 2016 o tun ye Togo ka den ye Amidu Boli kabini a nana ko a nana ye laban in na a y'a ta sira bila pewu ka don ko wɛrɛ la ko minnu ne o n'a nakun tɛ kelen ye ko u yi sarala siɲɛ kelen ka sɛbɛn bila ka taa jɛkulu min yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ CEDEAO ka baaraw ma ka sɛbɛn bila ka taa d'o ma a ma ɲɛ min kɔ u ye bataki fana sɛbɛn ka taa di CEDEAO ɲɛma Nana Akufo-Addo ka taa di ale ma o la ko bɛɛ lajɛlen n'a taw ta nana ye k'a fɔ laban in na bɛɛ fɛn min na ni o ye ko dogonɛbaw ye siga kala ma k'a fɔ ani dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo minnu n'olu tun labɛnnen don ko wɛrɛ kama Mali yɛrɛ nasiraw la o kɔlɔlɔ min ni a nana ye o nɔ na ni o nana ye k'a fɔ fura wɛrɛ foyi tɛ Amidu Boli ta in na ni gɛnni tɛ o ye sɛbɛn bɔ k'a d'a ma kununko sɔgɔmada joona Ablaye Diop ni ale ye ministre Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma ale y'a wele joona ka taa ka bureau kɔnɔna na k'a fɔ a ye ko dɔ kɛra kuma in na a nana ye k'a fɔ a bɛ ko minnu kan sisan ko a yera o la ko Mali jamana ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Assimi Goïta ko a ɲininen don a fɛ a ka jamana bila yanni lɛrɛ 72 cɛ o bɛ tile 3 bɔɲɔgɔnko kofɔ o de la kununko kuma min na ni nin kunnafoni dira kunnafonidilaw gɛrɛla Ablaye Diop la Ablaye Diop a kɛra cogo di ni nin n'a ɲɔgɔnna donna CEDEAO ka lasigiden ani aw ni ɲɔgɔn cɛ nin cogo in na Ablaye Diop a ko nin ma kofɔlen n'o ye Amidu Boli ye ko Amidu Boli y'a nakun bila a mɛnna a bɛ ko minnu dɔw la ni o maaw caman minɛna o la kunun ko kalon t'a la o dun ko furancɛ fanga ɲini fɔ kabiri kuma jan ko hakilina wɛrɛ bɛ walima nin kɛlen bɛ ka sira wɛrɛ ta min na nakun tɛ kelen ye olu y'a ɲininka Ablaye Diop lɛrɛ 72 dilen don a ma yali ko o kɔrɔ ye jumɛn ye n b'a ladɔnniya ka fɔ Ablaye Diop a y'a jira k'a fɔ kɔrɔ ye min ye jɛkulu dɔw de y'a bila ka na nin baara in na
o jɛkulu ko danyɔrɔ b'o la n'a dun nana ye k'a fɔ ko a y'o sira bila sɛbɛn min kɛra ka d'a ma o sɛbɛn kelen o lasira minnu y'a bila a ma ye wa ko ni a ma jamana bila lɛrɛ bi 72 kɔnɔ colonel Assimi Goïta ko n'a bɛ fɛ k'a yɛrɛ bonya n'a a bɛ fɛ ka taa sutara la k'a ka bɔ yan'o waati cɛ n'a ma bɔ yan'o cɛ wa ko ni min y'a sɔrɔ a kan n'i y'a kuma bayɛlɛma ko a kɔni ɲininen don a fɛ a ka bɔ sutara la o ka fisa ne kɔni ɲininen don a fɛ n'a misali la n'a ma sɔn ka bɔ sutara la yali a ko bɛna kɛ kɛcogo min na o b'a yira k'a fɔ n'a ma bɔ sutura la ko gɛlɛya min mana kɛ k'a sɔrɔ k'o ye a yɛrɛ ɲiniko ye nin kɛra bonfurula koba ye kunu ndabaliya baara min bɛɛ sɔrɔ hali CEDEAO a kabakoya ye bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka d'a kan ko ni kabiri ala ye CEDEAO dan ni ɲɔgɔn na ma deli ka kɛ ka lasigiden gɛn tilekan dire la k'a yira k'a fɔ o t'a fɛ wa k'a ka bɔ a bɔcogo ɲuman na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye CEDEAO maa si ma se ka kuma in kan hali ale yɛrɛ Amidu Boli o ye ɲininkali k'a la a ko kuma in ko in yɛrɛ taara k'ale hakilinan dan ko kuma t'a fɛ fɔlɔ ka d'a kan a ma sɔn ka maa si kuma ɲɔgɔnya ko in na a ma ladɔnniya k'a fɔ kɔni nin ko de bɛ yen bi bɛɛ sigilen bɛ k'a jaabi kɔnɔ Ablaye Diop kɔni y'a jira k'a fɔ n'a kɔni b'a yɛrɛ fɛ bɛɛ n'a bɛ fɛ ka bɔ bonya kɔnɔna na lɛrɛ 72 in kana tɛmɛ petu ka to Mali la i n'a fɔ colonel Assimi Goïta y'a fɔ cogo min na ko n'o tɛmɛna ko a ko tɛ bɛn ka ɲɛ i n'a fɔ o y'a fɔ nanzarakan na a cogo min na Mali kibaruya la halisa dugu min ni a bɛ fɔ a ma ko Kolodugu Ndɔla bɛ Kolodugu de fɛ Ndɔla ye yɔrɔ ye terroriste ɲɔ ɲalen bɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ Ndɔla kunnafonidilaw y'a fɔ cogo min na ko malo jeni farabalaw caman kan n'o tigɛra u bɛ boli ka t'u yɛrɛ dogo yɔrɔ min na ko dɔ ye Ndɔla ye o kununko sɔgɔmada i n'a fɔ kunnafoni ye min jira kununko sɔgɔmada joona n'a ma ɲa k'a fɔ o yɔrɔ dɔ na kaban u furilaw ka sɔgɔmada joona la avion ani marifatigiw kɔni kelen bɛ nin cogo la ka dugu nin mɔn ka dugu fɛn bɛɛ lajɛlen labɔ ka na n'a ye kɛrɛnkɛlan kan wa ko o kelen bɛ ka siganama min minɛ la a bɛ jɔ maa 14 bɔɲɔgɔnko la a ma ladɔnniya k'a fɔ ko o baara o kɛra maa caman bɔnɛna nin na o siratigɛ la a ma ladɔnniya k'a fɔ Mali chef d'état-major de l'armée malienne ale ye kunnafoni sɛbɛn kɛ ko ja dɔw bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ o ja wolo ko o dabɔra tuma bɛɛ ni n'a ɲɔgɔnnaw kɛra ko maaw bɛ jaw bila ja minnu ne o bɛ kɛ sababu ye ka adamaden hawuja wuli ka tila ka to kɛ Mali sɔrɔdasiw kɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ lasiri kɛra kununko a nana ye kɔni n'a y'a sɔrɔ terroriste jaadikɛlaw walima binganikɛla waleya tigilamaw n'a y'a sɔrɔ dagayɔrɔ de nin yɔrɔ kɔfɔlen ni Kolodugu ni Ndɔla bɛ Kolodugu fɛ Ndɔla ko u y'a mɔn kunu ka a kɔnɔmina bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ kɛnɛma wa ko o kɛlen bɛ ka daga sigi u da la bi ka tila k'a yɔrɔ koli wa ko a dabɔra fɛn min kama o tilara ka sɛbɛnni min kɛ u y'a ye k'a fɔ don o don baw ka sumaw bɛ jeni yali ko suman jeni dɔ fana ye adamadenya taabolo dɔ ye wa Mali gouvernement ye min fɔ ko o tɔ ye ko wɛrɛ o tɔ tɛ dinako ye tun o tɔ tɛ laɲini wɛrɛ ye o ye ko wɛrɛ de dontɔ a kɔrɔla la min ni Mali gouvernement furancɛ fanga n'a tɛ sɔn o ma k'o de kosɔn o wulila nin cogo in na ka mɔni kɛ walasa ka nin maa kofɔlen minnu ni o bɛ nin baara in na ka o bɛɛ lajɛlen minɛ k'u bila kiiritigilamaw k'a bolo kan o y'a fɔ cogo min na k'o ye maa 14 min minɛ ni siga kelen bɛ wulu ma kosɛbɛ ko o maa 14 u dira gendarmerie ma olu bɛɛ kelen bɛ ka ɲininkali busan kɔni tɛngu la nin waati in na Mawulud 2021 Cheikh Sirif Ousmane Madani Haidara ani colonel Assimi Goïta o ye bolodi ɲɔgɔnma min kɛ laban in na n'o kɛra sababu ye stade de 26 mars k'o di Cheikh Sirif Ousmane Madani Haidara ma k'a ka Mawulud k'a kɔnɔna na k'a diyara Malidenw ye kosɛbɛ a kɛra sababu ye Mawulud kɛla kɔrɔ minnu tun bɛ yen misali la arajo jɛka fɔ ale fana ni arajo so camanba de kolontelen bɛ ɲɔgɔn na ala ka diɲɛ don o don kabiri a fɔra ko colonel Assimi Goïta ye yamaruya di ka a kɛ 26 mars la o diyara jɛkafɔ maaw ye fana o kɛra sababu ye fana arajo so caman kolontelen ɲɔgɔn na ka wolodon ko o baaraw kɛ ka tila denkundi yɛrɛ fana ko o kɛ
docteur Sogɛl Kokala Mayiga tun bɛ a kɛnɛ kan ka d'a kan a y'a ɲini k'a fɔ kun fɔlɔ min kɛra n'o kunɲɔgɔn tun ye kununko ye ko ni Ala sɔnna ma ale Sogɛl Kokala Mayiga ale bɛna y'a kuncɛ ni kɛnɛ kan. Wala Cheikh Serif Ousmane Madani Haidara a ye min fɔ ko ɲinan ta ni o ye ɲinan mawuludi ye o ye kumakan kelen min b'a kɔnɔna na ko waati sera malidenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka Mali bɔ nin gɛlɛyaba kɔnɔna na fasoden ɲumanw o min n'o fɔra docteur Sogɛl Kokala Mayiga fana siginna o kelen de kan ko o hakilinaw o sabatira kosɛbɛ ko n'i ye jama ye bi n'a y'a sɔrɔ maaw tun y'a hakili la k'a fɔ maaw tun bɛ Cheikh Serif Ousmane Madani Haidara nɔfɛ ko min kɛra ni tile fila in na ko maa si tun ma segin a kan i n'a fɔ Ablaye Kanu Konate y'a fɔ cogo min ale y'a jira k'a fɔ ɲinan mawulud k'a damina wololi don ma ko jama min bɔr'o la o y'a dɔn cɔ k'a fɔ denkundi jama bɛ caya n'o fana ye ko hakan si tun tɛ ni sen mawulud a jama la dɔ de bɛ se ka dɔ fɔ a la n'o tɛ ne y'a sɔrɔ samedi 26 mars n'a sera a bɛ maaba 60 ta o y'a ye k'a fɔ pilasi minnu dira ko nka a sanfɛla fara tewu k'o s'a dan na ka tila dugumala min ni jama fanba kan ka k'o kɔnɔ ko o fara donda si tun tɛ samedi 26 mars la ni min falen tɛ kɛnɛmala écran géant ni o ye jabɔyɔrɔba ale fana kɛnɛmala fanba a caman tun bɛ kɛnɛma k'o bɛɛ lajɛlen fa o ma kala tun kabiri a kun fɔlɔ don n'o kunɲɔgɔn ye sini ye o don Cheikh Serif Ousmane Madani Haidara tuma min na n'a bɔra a ka so bankɔni na ka taa ye ma kana se fo samedi 26 mars la adamaden bɔra fan bɛɛ lajɛlen na ka kunbɛn o la a ye nin de fɔ maaw ɲɛna malukɛlaw ɲɛna k'u k'a lajɛ ɲinan kan kelen min bɛ yen ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali bɔ nin gɛlɛyaba in o kɔnɔna na. Fɛn min n'o ye an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ sigida lakanali ani yiriko ma Mali la ministre de l'environnement Modibo Kone a taara kalan ko na sini sibiri don a kɛ to ɲini kalan taali kun tɛ min ye ka taa ɲɛ da kalan a sanubɔ yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma sisan ko Sonika k'a bɛ a bɛ Sonarem na ka na Sojemorku la bi bi in na a bɛ Sonika maa dɔ bolo nka k'a a yɛlɛla k'a fɔ jɛkulu wɛrɛ bɛ na ka na kalan na walasa ka na a sanu bɔ ko an ka minisiri kun taara o de kama tuma min na n'a bɔra Buguni a tɛmɛna yanfolila ka foli kɛ ka yirituru dɔ kɛ yen ka sɔrɔ ka foli kɛ badogolakaw la ne ka sɔrɔ k'i kun da kalan kan a selen kɔ yamara donna k'a fɔ a ye foli di kosɛbɛ k'a yira maaw la k'a fɔ o fana ka maa caman bɛ jamana kɔnɔ o ni minnu hakilina ye ɲɔgɔn ye maa caman tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ o ko la minnu n'u ye kɛrɛfɛ maabaw ye ni aw yɛrɛ ka kunnafonila bɛ o maaw la Modibo Kone ye nin laseli kɛ o don k'o kalanakaw olu fɛ yen. Côte d'Ivoire Laurent Koudou Gbagbo ko a y'a ka parti PPACI Parti pour le peuple africain de la Côte d'Ivoire a sigira hali n'a sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ kɔni ko nka ko lajɛrɛ fɔlɔ kɛra ka taabolo dɔw d'a ma o kɛlen bɛ ka bolofara minnu di les membres jɛkulu minnu kan ka sigi ka tɔn yɛrɛ waleya u ye Simon Gbagbo wele Simon ko k'ale tɛ taa k'u k'ale tɔgɔ bɔ a la ko u k'ale sen bɔ nin parti kura ko in na a mana dɔnniya k'a fɔ n'o tɛ Asuwa Adu ni o ye Laurent Gbagbo kɛrɛfɛmaaba ye a n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ kabiri setu si ye tuma min ka na gɛlɛya ko kɔnɔna na kokura ka tila ka na ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛlen bɛ k'o kɛ ɲɛmaaba ye ni ale yɛrɛ Laurent Gbagbo tɛ a ka ca Ala fɛ tɛgɛkun bɛna si min na o ye Asuwa Adu ye a tila a secrétariat général a tilara k'o di a kɛrɛfɛmaa d'a ma ni o ye Pamala Pikas hakilina jiginna ni ma hakili b'a la san 2010 kalafili senfɛ tuma min na ni Isuf Bamba n'ale tun bɛ ka kunnafoniw di jaabiw kan seni Côte d'Ivoire kalafili jɛkulu min labɛnnen bɛ o baaraw kama min tun bɛ o laseli kɛ la ni ka jaabiw di min sera min ma se a ma ladɔnniya k'a fɔ n'aw hakili b'a la cɛ min nana ka na Bamba Isuf ka na sigilen sɔrɔ papiyew b'a bolo a bɛ ka kalan ka papiye ninnu tufa a la k'a fara ko k'a dabila
ko nin tɛ ko ye o Damala Pikas ale de kɛra secrétaire général ye kunu Laurent Gbagbo fɛ ni kuma fɔlen a mana dɔnniya k'a fɔ caman jira a ka kɛrɛfɛmaaw la ko nin kɔni ka ɲi ka d'a kan n'a y'a sɔrɔ maa ye gɛlɛya sɔrɔ laban in na ka tɛmɛ Pikas tɔ in kan ko o tɛ yen ka d'a kan coup d'état kɛ min kɛra ni Laurent Gbagbo ka fanga binna a mana dɔnniya k'a fɔ ko o ye a cɔmi ka sɔrɔ ka a bila n'a taara yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔ kan ko bi bi in na a seginna ka na Sudan jamana kan ka to ɲini Burkina Faso bi de sa tɛgɛ bila bɛna kow la kosɛbɛ a kow bɛna daminɛ bi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka d'a kan n'a sɔrɔ dɔgɔkunjan tɛmɛnen kiri tun daminɛna nka a nana ye k'a fɔ fɛn min ni o ye Blaise Compaoré plainte kɛlen bɛ o minnu kan olu ka lafasabaw ko o ma sɛbɛn lakika sɔrɔ ka sanga ni kiri ma o de kɛra sababu n'u y'a bɔ a dɔw kɔrɔ don ka na bila kununko tɛnɛn na a bilala tɛnɛn na kunu u y'u wele kunun ka baara o ma boli dɔ wɛrɛ kan minnu n'olu bolokɔrɔ maa ye o dɔ ye Gilbert Diendéré ye a n'a ɲɔgɔnna 12 minnu b'u bolo nin waati in na u y'u bɛɛ lajɛlen wele kelen kelen ka n'a y'a sɔrɔ o n'u hakili dafalen don ɲɔgɔn fɛ n'a y'a sɔrɔ u bɛ nin kɛnɛ kan u y'u bɛɛ wele min ma ye nin kɛnɛ kan ni mako jɔnjɔn tun b'o la kosɛbɛ o dɔ ye Blaise Compaoré yɛrɛ ani Hyacinthe Kafando k'ale kɔni b'o la ni ka taa yɛrɛ kalifa jamana wɛrɛ la Blaise Compaoré kɔni ale filɛ Côte d'Ivoire ko Blaise Compaoré yɛrɛ k'a bɔra Burkina Faso kaya la ka kɛ Kɔrɔbari ka ye ka d'a kan ko a y'o sɛbɛn lakika sɔrɔ a dun a bɛ gɛlɛya bi kosɛbɛ k'a fɔ ko o na se k'a di Burkina Faso ma o la sɔgɔmada in na ko kiri daminɛna a bɛ daminɛ sɔgɔmada in na walasa min ye Tuma Sankara fa a tigi bɛ se ka dɔn cogo min na a kɛra kɛcogo min na a kɛra kun min na walasa n'o sera ka dɔn a ka ca Ala fɛ ko o bɛɛ ka fisa a tolen nin cogo in na tan coup d'état kɛra Sudan Abdel Fattah el-Burhan kununko sɔgɔmada joona a ye kɛlɛcɛw laban k'o fili gouvernement min bɛ yen bi furancɛ fanga la a fɛlɛw kan ko sɔgɔmada in na jaabi min bɔra a kɔnɔna na maa min bɔnɛna nin na maa 7 maa min kɔni sɛbɛkɔrɔ jogina in na k'a maa cayara kosɛbɛ ka d'a kan ko min sɛbɛkɔrɔ jogina la k'a bɛ jɔ maa 100 ani maa 40 bɔɲɔgɔnko la nka k'u ye cili siri maa dɔw la ko fo ka wolu kɔni garijɛgɛ ban caman ye welewele da lamɛnnikɛ jamana b'o la k'olu yɛrɛ kun labɛnnen don ka nafolo di Sudan ma k'o nafolo ko kuma tɛna bɔ tun ko tant que u kɛlen bɛ ka fanga min dafiri tan ko n'u ma fanga nin bila nɔ na ko olu ni lamɛnnikɛw kɔni t'a kuma fɔ an bɛ segin ka na an ka Mali la sɛgɛsɛgɛli nana bɔ fɛn dɔw kan o dɔ ye Buba Keita ani Karim Keita nafolo ko kuma kɔni tɛ nafolo min bɛ ninnu nɔ na a nafolo sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ a nana ye k'a fɔ compagnie dɔw bɛ yen tajiso dɔw bɛ yen soba dɔw bɛ yen ani nafolo dɔ nana lakodɔn kow bɛ ninnu nɔ na yɔrɔ dɔw la a nafolo barika ka bon kosɛbɛ o la a ka ca Ala fɛ ko bɛ bolo min kɛ an tan Karim Keita a n'a dɔgɔkɛ Buba laban Mali gouvernement o na taa u nɔfɛ k'aw ɲininka o darakanw la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna bi su in na ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ o la hakɛto bɛ yen nka Sala Mahamadu